insha Allah an tɛna bila dagirinda la limana an y'a jira la k'a fɔ ko ani zikiridala saba an bɛna baro kɛ bi san yɛrɛ kan san 2018 san 2019 mun ni mun de kɛra a kɔnɔ zikiriko la insha Allah limana an bɛna kungun n'a ɲɛɲɛw an bɛna tɛntɛn an seko n'an damajira la insha Allah o la an bɛ don baro kɔnɔ an b'a daminɛ an kinibolo fɛ an ka dankɔrɔba bɛ yen an karamɔgɔ assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E tɔgɔ ko Habib. Siga t'o la. I jamu ye mɛnta. O ye tiɲɛ ye. Ayiwa folikan ni ka ɲɛsin an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma ani ka sɔrɔ k'i présenter an filɛlibagaw la. An b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin. An b'i bɛɛ lajɛlen fo ni kisi foli n'o ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni wagati na maa o maa bɛ ka an filɛ Énergie TV jabaran na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an donna san kura kɔnɔ n'o ye 2020 Ala ka kisi kɛ an ka jamana ye ka kisi kɛ silamɛya ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ. Ayiwa Habib Mɛnta i présentant na dɛ jɔn ye Habib Mɛnta ye ka bɔ jɔn ni jɔn na. Ayiwa aw balimakɛ don Muhamadul Habib Mɛnta ni mɔgɔw ko Segu fila mɔden ka bɔ ja kɔnɔ. Ne bɔra Amadu Mɛnta la o bɔra Shehu Mɛnta la ja ka bɔ Nɛnɛ Kuresi la o bɔra Segu Kuresi la ja Segu fila mɔden sɔrɔla nin fɛ. Alhamdulillah an ye dɔɔni faamu o la o la an bɛ taa fan dɔ in fɛ Alimami den bɛ yen n'an ko a ma ko Janginɛ Namakiri an ka dɔ ta danna ye jɔn de ye Janginɛ Namakiri ka bɔ jɔn ni jɔn na san'o cɛ folikan ni ka ɲɛsin an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ami TV Énergie lamɛnba cɛman na musoman bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ni wagati in na an ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ka se an ka ɲɛmaaba yɛrɛ ma n'o de ye tonton Aba Hayidara ye ka se baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka maliyɛn cɛ n'a muso ka bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma nin ye an donkan ye Énergie TV kɔnɔna la. Alhamdulillah Janginɛ Namakiri ka bɔ jɔn ni jɔn na. Alhamdulillah tonton Musa o diyara n ye n'i ko Janginɛ Namakiri i b'a fɔ ko Elhaji Usman Namakiri den Elhaji Mama Namakiri den Elhaji Musa Namakiri den Elhaji Segu Namakiri den Fatumata tɔgɔw den Umu tɔgɔw den Asan tɔgɔw den ka bɔ ja an sigilen bɛ Bamakɔ Bangɔni Janginɛbugu la yan. An bɛ Ala fo ni ka Ala barikada hali bi an bɛ taa numan fɛ an balimakɛ bɛ yen Dadi Kɔnta folikan ni ka ɲɛsin an filɛlibagaw bɛɛ lajɛlen ma ani k'i présenter. Ayiwa ka fɔ jama bɛɛ k'u bɛɛ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N bɛ fɔlɔ ka Ala wele arabi sirali swadiri wa asirili amuru wa halu dugdatan minal sɔni yafikaw kawni k'a fɔ Énergie jama bɛɛ lajɛlen a fɔlɔ la laban Ala k'a ɲɛ ka d'an ma sankura in jɔra hɛrɛ la 2020 yarabi Ala ka tɛmɛ hɛrɛ la Ala kana foyi k'an na Ala ka barika don zikiri la Mali hali bi Ala ka bɛn don a la Ala ka kɔrɔta don a la k'a fɔ bi an bɛ Énergie la n'i ko Énergie silamɛw ka télé de don Énergie ye minnu bɛɛ lajɛlen ka télé de wa zikiridalaw ka télé de don Mali yɛrɛ danbe émission bɛɛ bɛ kɛ Énergie la ko Ala kana foyi kɛ Énergie la ka daminɛ directeur la ka taa se e Musa ma i ni ka jama technicien bɛɛ lajɛlen ka foli fɔ lamɛnbaaw ye balimakɛ don Zikiri Dadi Kɔnta alhamdulillah kɛnɛ wasara an kɔrɔw bɛ yan k'u bɛɛ fo k'u barikada Abibu Mɛnta o ye n kɔrɔkɛ ye Alimami den ye Janginɛ Namakiri ale fɛnɛ ye n balima ye k'a f'u ye ni Ala sɔnna ne de ye Dadi Kɔnta ye Dadi Kɔnta ka bɔ Bako Jikɔrɔni o kɔsa in na ko ye mais n fa o de ye Bɔkari Kɔnta ye o Bɔkari Kɔnta o de ye Mama Kɔnta den ye ka bɔ fo ja Boso Pama den ka bɔ Mɔti Fatumata tɔgɔ fila den ne de ye Zikiri Dadi Kɔnta ye Bamakɔkaw ko ko kumatigi Dadi ni Ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ kuma ye sokɔnɔ ɲinɛ n'a bɔra kɛnɛma waraba don ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen k'u tulo sɔgɔlen don dɛ sabu zikiri ladon ani zikiriko yɛrɛ ye min ye ɲinan sankura kɔnɔ sankɔrɔ kɔnɔ zikiriko kɛra cogo min na ni Ala sɔnna an tɛna foyi to a la o de tun ye foli ye kuma fɔlɔ ye hakɛto b'a la sɔla la rasuli Ala k'an bɛn sahaba ma kumatigi bɛ kɛnɛ kan insha Allah kumakɛyɔrɔ la o y'o bannen de ye o la sa an tɛ nin bila dagirinda la an bɛna Segu fan fɛ Habib Mɛnta
san tɛmɛlen na namu 2018 awɔ 2019 2019 ouais e yɛrɛ bolo zikiri ko namu a ye sankɔrɔta de sɔrɔ wa taara bi cogo di de ɲininkali fɔlɔ filɛ. bon alhamdulillahi rabbil alamin ko 2019 zikiri ko a ye sankɔrɔta de sɔrɔ walima k'a jiginna de